Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo au munu ye danaya takadaka au ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mo be jien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur min to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyemo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu be mali kono ani munu sigiro beno do jiye jamana were umo ka fo sanwere o hiji ne o umura o baraw labe on damne na kaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke jugo nyuma kala on bela jele labe ka bla aw minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence dunia travel service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaaw ni an lamɛnbaa cɛ an'a muso denmisɛn ani maabakɔrɔ minnu bɛ mali kɔnɔ ani mali kɔ kan k'a bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn nu Dunbiya a n'a ka denbaya Canada Montréalkaw fɛ yen min ye kɔrɔ sori sako ye k'ale fana fo Canadakaw fɛ yen an ka cɛnin n'o ye Bitɔn ye an b'a fana fo ale fana nka ale ye Bitɔn sako de ye a fana bɛ Canada fala ye jama ka ca ye sisan dɛ ale fɛɛrɛw minnu bɛ ale don cogo la a kuma lama ka fisa kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ o ye ala ka tunga nɔgɔya o bɛɛ lajɛlen ma fala ye fɔlɔ anw ka jamanaw kɔnɔ n'anw ka duw kɔnɔ n'an ka kabilaw kɔnɔ an kun bɛ bɛɛ bisimila i bɔra diɲɛ fan o fan an t'i bɔyɔrɔ ɲininkali kɛ an tɛ foyi ɲininkali kɛ an b'a fɔ k'i bisimila i n'an bɛ ku bi anw ka kelen kelen duw kɔnɔna na i bɛ weleli kɛ yanni i ka na n'o tɛ i niyɔrɔ tɛ kɛ daga la fala ye fɔlɔ du tun ye jigi ye du ye sewa ye du ye nisɔndiya ye du ye ɲaamina ye du tun ye bɛɛ lajɛlen kamaru yɔrɔ ye nka bi du a kɛra fɔnkɔɲɔgɔnkɔ ye muso kelen kɔnɔdenw minnu bɔra kɔnɔwolo kelen kɔnɔ yɔrɔ caman na olu t'a fɛ ka ɲɔgɔn ye sɔrɔ ko kɛcogo nana an ka duw ci an ye dubaw bila pewu fala ye an bɛɛ lajɛlen kɛra dutigi ye an dama ma an fanga dɔgɔyara fɔlɔ an tun bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma o sɔgɔma mɔni tasa kunna ka ɲininkali kɛ karisa dun karisa bɛ min an bɛ dugawu don ɲɔgɔn ye yanni maaw ka taa baara la fala ye ni min tɛ yen an bɛ jɔrɔ o la nka bi o banna pewu hinɛ banna makari banna jɔrɔ banna ɲɔgɔn ɲininka banna pewu n'i y'anw ye ka ɲɔgɔn ye ni sanga tɛ seli don an ka ko taabolo falenna fala ye diɲɛ ma falen maaninfinw dusukun de falenna maaninfinw taabolo de falenna maaninfinw kɛcogo de falenna o de bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen gɛlɛya an bolo bi k'an to miiri jigi na kojugu minnu n'an y'o kɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka ɲɔgɔn kanu minɛ cogoya si la an tɛ se ka hinɛ ɲɔgɔn na cogoya si la f'an ka ɲinɛ k'a dɔn k'a fɔ ko don min jabaru masa ka wele bɛ s'a ma a tɛ sura maa si la maa taalen o nimisali o tɛ se ka o lana nka min ye su ka seli kɛ u ye ka dugawu dɔw ye ka saraka bɔ u ye ka to ka taa i da u kaburu kɔnɔna na min ye kaburu dɔw ye ka taa ye o ka fisa kosɛbɛ fala ye bilasirali jan ti ɲɛnɛfin bɔ kununko kɛlɛ ani bi kɛlɛ ni kibaa bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan bɛɛ sɔrɔ man di ni maa min b'a fɛ i ka lafiya diɲɛsosigi kɔnɔ fili ɲinɛ o k'i taabolo ye i k'a dɔn k'a fɔ bi n'i y'i miiri kununko la ko caman bɛ i tɛna se k'o kɛ saya bɛ n'i wele don min a tɛ suda i la an ka dusukun kamaru ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ
bɛn ni kelenya ani cɛsiri ni nimisa wasa an se k'o sɔrɔ cogo di fala ne hakili b'a la a ma mɛn kosɛbɛ anw ka jamana kɔnɔ yan diinɛtigi diinɛ ɲɛmɔgɔ min ye batokɛlaw ye kabila ɲɛmɔgɔw a kun ka gɛlɛn maa ka kalakari olu la nka bi olu yɛrɛ bɔra k'u yɛrɛ da lɛfɛ kɔnɔ olu yɛrɛ bɔra k'u yɛrɛ gosicogo yira maaw la olu yɛrɛ bɔra ka kow kɛ maaw sigilen tɛ ni minnu ye o de la bi bɛɛ da b'u ka kuma na n'i y'i da ba y'a da cogo min fala ye sɔmɔnɔw b'a mɔ ten segukaw ko maa min bɛ taa sɔmɔnɔso la o de b'a cɛn ta n'a jiri n'a cɛrow dɔn dɛ an b'a ɲini an ka maaw fɛ u kana dusukun ale ti k'o kunberekun an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka sabali e ye diinɛ baarakɛla ye maaw fara ɲɔgɔn kan u ka kanu u ka k'u faso minɛ i ka ala ta fɔ u ye i ni dungɔ o to yen pewu fala ye diinɛtigi ka ban diinɛ kuma na pewu fo ka se fɛnw ma fɛn minnu n'o ye politiki baara kɛcogo ye o bɛ maaw kamana gan dɛ n'o tɛ maa y'u tile kɛ fo ka t'u da u kaburu kɔnɔ maa ma kalakariw la u dun ye ala ta fɔ maaw ɲɛna dɛ munna o tɛ se ka kɛ bi minnu yɛrɛ b'a ko kunna u yɛrɛ k'u kɛcogo n'u kɛcogo jateminɛ n'u bɛ waleya minnu kɛ maaw bɛ maaw cɛla koyi hali bɛ min kɛ bi dugu la fala ye dɔw b'a kalama sutura kama u t'u da don a la dɔrɔn de an ka sabali jamana in n bɛ tilen k'o de fɔ an bɛ ka jɔn bɛnni min na dɛ an kana jɔn o de la fala ye o de y'an ka hɛrɛ ye o de y'an ka siniɲɛsigi ye nin y'an donkan ye yanni sɔɔni an ka maa welelen n'o ye Kabu ni Fofana ye an ka ale sɔrɔ bamananw ko ko dugubila ka fisa laada wuli ye fala ye bi ko min ye Imamu Sidibe ye ko ale bilara ka taa kasobon na Imamu Sidibe janvier kalo tile 24 mandat de dépôt o dara ale kan k'a bila ka taa Bamako kasobonba la cybercriminalité pôle nationale ko sabula ko a ye kumaw fɔ mun bɛna na ni faso ale ɲagamini ye a ye i da don ko la ko minnu bɛ yen n'o bɛna na olu wasiri tabaw olu ka kɛnɛw kan ka se ka gɛlɛya don olu kan kiiri o kɛra bi lamɛnli u y'a yira sa k'a fɔ kɔni min ye a ka kiiri ye o bilara avril kalo nata o tile 3 la fala ye yan'o cɛ ale na waatinin kɛ Bamako kasobonba la ka kɛ ni a ka kow ye a fɔlɔ tɛ nin ye imamu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Banjugu Tarawele ye o fana bɛ mandat de dépôt la nin waati in na fala ye ko min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu ka kalanw kɛcogo a kumana o de kan min ye silamɛ diinɛ ye k'o ta k'o bila sira la sira min ni o ma fɔ k'a sɔrɔ jamanakuntigi a y'a fɔ diinɛtigiw ye ko an bɛ kɛlɛ la bi an bɛ degun kɔnɔna na maaw ka se u yɛrɛ la hali samɛ foli tɛmɛnen in na ne hakili la k'a fɔ min ye Asimi Goyita ye a ye nin kuma ɲɛfɔ diinɛtigiw ye ko an ni maaw bɛ ɲɔgɔn na tɛmɛcogo sira bɛ b'u bolo banbanciya wale ɲugawale kɛbaw u ka fɛɛrɛw ka ca u dɔnkow ka ca an bɛ dugawu kɛ fala ye halisa maaw ka ko dɔw faamu an ka to an ka bɛn kɔnɔna na yaasa an ka jamana bɛ se ka kisi cogo min na Bugunikaw fɛ yen olu ka Didadi festival o tako 12 o kurumo karili baaraw kɛra bi n'Ala sɔnna a ma février kalo tile 20 ka taa se a tile 23 ma Bani Mɔnɔncɛ ale faaba la n'o ye Buguni ye festival in tako 12 min na kɛ Seru k'an b'a fɔ k'a Kulubali ale festival in tu tigɛbaa ye a ɲɛmaa don min ye hôtel Piedmont ye o tigi don Tunkarange don a seginna ka na faso la ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen boloda fala ye Direkaw fɛ yen muso dɔ jiginna Sabani na dɛ dugu kɔnɔ maaw dugudenw ale ni jamana marabaa minnu bɛ yen yɔrɔ la u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ka boli ka t'u ka CSRF la u taara sɔrɔ sa min ye muso min n'a y'a yɛrɛ sɔrɔ denmusoman 2 ani cɛmanin 1 donbolo kunfɔlɔ minnu kɛra masa o kɔni kɛra donbolo ye mun ye tulu ye taa se malo ni ɲɔw ma denw ka fininiw k'olu d'a ma fɔlɔ yanni jamana ɲɛmaaw ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se k'a lajɛ a bɛna na dɛmɛ cogo min ye furu muso in ye ko a kɔni ni a denw k'u bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛ gejegeje fala ye maa minɛ ko ɲɔ ɲɛlen don nin waati na maa sinakaw fɛ yen maa 3 y'olu ta yawu kunungo alamisa nin kalo in tile 23 nɛgɛ kanɲɛ 19 waati waliya in kɛra yɔrɔ jumɛn Bolibanakaw fɛ yen Kolongo ale min bɛ Masina marabolo kɔnɔna na Segu o sigida don maa minnu ye kunnafoni di fala ye u ko Bamaci walekɛbaa ninnu nana moto de la koyi nka nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye ka nin waliya in kɛ école karamɔgɔ 2 olu fana minɛna janvier kalo tile 3 cɛlakaw olu fɛ yen ni maa ninnu kɔni u ma lakodɔn sabula u bɛna nin waliya in kɛ ka taa Narakaw fɛ yen a bɛ kalo damadɔ bɔ
maa 8 tun minɛna Bamancɛ wale n'i ka walekɛbaw fɛ ɲamanakaw olu fɛ Nara marabolo la Muruja ale kɔnɔna na ko min ye maa 5 ye bi fala u y'olu bila tɔ 3 k'olu fatura u bolo sabula u minɛna waati min na a kuntala janyana nka maa minnu ye waleya in kɛ ko nimisa o bɛ ka na u la min ye Modibo Keyita ye n'ale kibaruya ci an ma a ko k'u yɛrɛ b'a fɛ sa ka daga wuli ka bɔ Nara sira in kan koyi maaw sigilen don k'o kɔnɔ ni Ala sɔnna ma min mana na b'o la n'o fana da maaw tulo kan fala ye min ye Masinakaw fɛ ye donso 2 bɔnɛna nin na dɛ kunungo alamisa nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 21 ma Kayokaw fɛ kolongo 1 Masina marabolo la waleya in nana cogo di min ye Bamancɛ wale n'i ka walekɛba maa 8 olu de nana moto la kibaruyaw dira an ma cogo min ka se sa ka taa don ninnu ka k'u ka sokɔnɔna k'o jeni min ye donso 2 ye k'olu fa ka sɔrɔ ka 5 don fiɲɛ na min ye jɛkulu min bɛ yen tɔn min bɛ yen n'o sigilen don Burukina ale marabolo ɲɛmaaw olu ka tɔn hukumu kɔnɔna na marabolo fɛn bɛ Burukina sa o ɲɛmaaba n'o o ye Ablaye Basinga ye ale bɛ taama la an fɛ yan jɛkulu min fana b'an fɛ yan n'o y'an fana ka marabolo ɲɛmaa ye n'o ye Ablaye Garba Mayiga ye a n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ u taara Kulukorokaw fɛ yen sɔgɔmada in na o tun bɛ premier ministre fɛ yen fala ye ko min ye cɛncɛnfo ka jamanaw ye AES olu b'a fɛ sa u ka marabolo ka jɛ ka kɛ jɛkuluba kelen jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na baaraw la Kulukorokaw fɛ u ye ɲɛfɔli kɛ marabolo maaw ye mairelakaw ani dugutigilakaw baara min bɛna na boloda don nataw kɔnɔna na Mali Burkina Niger ale marabolo olu tɔn ɲɛbolow fɛ ka se ka sigi sen kan fɛɛrɛ min bɛ kɛ san o san Kulukorokaw fɛ yen n'o bɛ tali kɛ sɔrɔko la an ka jamana kɔnɔ o min kɛra salon ko u y'o kɔmasegi baara ɲɛfɔ sɔrɔ bɛ kɛ cogo di Kulukoro min ye sɔrɔ bosonbaw ye maa minnu bɛ yen n'olu ye baɲumankɛw ye olu ni dugudenw bɛ baara kɛ cogo di waleya minnu sera ka kɛ o kɔnɔna na min ye o baarakɛla maa 50 ɲɔgɔnko olu nana Kulukorokaw fɛ yen k'u sen don baara in na kɔmasegi in kɛ kun ye sa ka fɛɛrɛ ɲuman sigi sen kan mara kama bɔli baaraw kɛcogo ɲumanw ka se k'olu sigi yiriwali kuntalajan ani fantanya kɛlɛli k'o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ Kayikaw fɛ yen BCEAO ale bolofara Moti ni Sikaso tɛmɛnen kɔfɛ Kayita o dayɛlɛla kunungo ministre Sanu ale tun b'a kɛnɛ kan BCEAO gouverneur ba o fana tun b'a kɛnɛ kan fala ye ko nin kɛkun ye mun ye sɔrɔ min bɛ Kayi a ka se ka yakubaya ka se ka baara kɛ n'a ye bankiw ka se ka min ye maaw dɛmɛ musaka sɔrɔ cogo o ka nɔgɔya ni BCEAO bolofara in ye jamanadenw olu fana ka se ka baara sɔrɔ a ko kɔnɔna na Kayi ale kɔnɔna na ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Sanu ale ka yamaruya kɔnɔna na muso minnu bɛ Gawokaw fɛ yen n'olu bɛ bolomayɛlɛma kɛ ani bayɛlɛma kɛ nɔnɔko ta nasira fɛ fala ye dɛmɛ taara ka don olu ma koyi GIZ ale ye sefa wari miliyɔn 20 di k'o ka minɛnw san ka d'u ma a minɛn kun fɔlɔ i b'o dɔn wa pano ni batiri o de y'o fala ye n ka suraka fininin ɲɛna dɛ a tɛ sin ka mama dɛ GIZ ale y'o di nakɔ muso minnu bɛ baara kɛ nakɔ la ka taa se maa minnu bɛ bayɛlɛmali kɛ nɔnɔko bɛ maa minnu bolo yaasa u ka se k'u ka baara kɛ ni minɛn ninnu taara ka d'olu ma Gawo préfet a n'a maire o tun b'a kɛnɛ kan sifinw Burɛmukaw fɛ yen kalan kɛra olu kunna sa n'i b'a fɛ ka taa baara ɲini baara ni diplôme b'i bolo n'i tilara pewu fala ye n'i bɛ taa baara ɲini i kan ka i labɛn cogo di mun ni mun kan ka k'i bolo bataki min n'i b'o sɛbɛn n'o ye lettre ye min ye i yɛrɛ ka bugunatigɛ sɛbɛn n'o ye CV ye ka taa se ŋaniya ɲuman sɛbɛn ma sa min bɛ da i ka sɛbɛnw kan yaasa ka se ka baara sɔrɔ n'i taara baara sɔrɔ yɔrɔ la fana ɲininkali minnu bɛ k'i la nin bɛɛ lajɛlen kalan kɛra sifinnakaw olu kunna gundamukaw fɛ yen yaasa minnu bɛ yen n'u bɛna taa baara ɲini na u ka labɛn ka ɲɛ u ka se ka baara ale sɔrɔ kosɛbɛ joona jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen b'an ka jamana kɔnɔ n'ale bɛ kɛnɛyasow la sɛgɛsɛgɛ fala ye ale fana y'a ka san dɔ lajɛ baara minnu kɛra salon kɔnɔna na a y'o kimɛli kɛ para jikɔrɔnikaw fɛ yen baara belebeleba minnu bolo dalen n'u bolo sa u y'u da don o fana na min ye jɛkulu in ye kɛnɛyaso fɛn b'an ka jamana kɔnɔ ale de bɛ jateminɛ kɛ sa o baaraw bɛ se ka kɛ cogo di salon ko samiya n'o ye san 2024 ye ko a kɔni kɛra maa 95 sata ye maa 154 olu kɔni joginna ko senfɛ guwa ba 88 o kɔni maaw bɛɛ lajɛlen kɛlen don bi sigiyɔrɔ to olu bolo jɛkulu mun sigira o ko kama sa olu ye kɔmasegi kɛ fanga ɲɛmaa n'o ye Ablaye Mayiga ale ka baarakɛyɔrɔ la fɛɛrɛ ni dabaluka tigɛ sa jiboli siraw fɛɛrɛba minnu kun kɛra salon ko ka dɔ fara olu kan yaasa waleya min filɛ nin a bɛ se ka kunbɛn cogo min AES kɛlɛkɛcɛ 5000 a kɛlen don k'o labɛn sa ka force spéciale force conjointe
ko bɛna sigi sen kan ala tɛ mɛn tuguni kibaruya dira Niger wolomasiri tabaw ka ministre fɛ AES kelen in fana ko a ka passeport kura fala ye o bɛna bila sen kan janvier kalo tile 24 ni maa min b'a fɛ ka to n'i ka kɔrɔlen i bɛ to n'o ye fo ka taa ban nka n'i b'a fɛ ka yɛlɛma ka AES ta fana sɔrɔ o fana se bɛ yen ekɔliden minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la n'o ye dɔgɔtɔrɔ kalan kɛyɔrɔ ye k'olu ni olu kalo 8 ye u ka bourse tɛ ka d'u ma kunungo u bɔra sa k'u ka damakasi yira k'a yira ko jamana ɲɛmɔgɔw k'u kɔfilɛ olu la juru u fa ma ye juru ye fala ye so juru b'u la dumuni juru b'u la u yɛrɛ kɛra yɔliyɔli ye u bɔra sa ka delili de kɛ ko gouvernement k'a lajɛ k'a kɔfilɛ u la sa ka dɔ di kalo saba wari min bɛ d'u ma o tɛ ka ye tuguni ko ka dɛmɛ don u ma min ye ekɔliden minnu bɛ pɔnze n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔya kalanw na ani pharmaciya kalanw na u ka karamɔgɔw n'o ye sanayɛlɛ kalansow ye olu fana ko k'u bɛ baara bila kɛ nin kalo in tile 27 n'o ye ntɛnɛn nata ye sabula ko ni gouvernement ma bɛn olu fana ka hakɛ dɔ bɛ yen k'o kan ka di u ma u bɛ ka o ɲini min ye Orange Mali baarakɛla maa 151 olu ka kiiri o ye ntɛnɛn nata ye sabula olu gɛnna ka bɔ baara la k'u ni ju ma fɔ u ɲɛna ko la u bɛ se ka sigi u kan ka sigi ka fɔ min kɛ Orange ban'o ma pɛnpɛ kelen pewu k'u bɛɛ lajɛlen kɛ wa u taara jɛkulu minnu fɛ fana fala ye o jɛkulu yɛrɛ kɔni olu y'a kɛ komi n'a sɔrɔ Orange ma u bila baara in na kiiri n'Ala sɔnna a ma ntɛnɛn nata don Total Energy ni o ye station ye ko ale bɛna nɔrɔ bila maa min fɛ sa o ye Koli Energy ye ka bɔ Benengaw fɛ yen maa min kan k'o baara kɛ n'o ye René Usenu ye ale yirala premier ministre la kunungo ani maa minnu nana ɲɔgɔn fɛ sa olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ Total Energy baarakɛla n'o ye maa 1900 ye yaasa olu bɛ se k'u ka baaraw daminɛ cogo min o ɲɛfɔra premier ministre ye fala ye ko nin waati in na ko nɛnɛ bɛ yen maaw fari bɛ ja ko nka ko min ye tulu bɛɛ tɛ mun ta ye dɛ ko maaw k'u hakili to tulu santaw la min yɛrɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ko min yɛrɛ ka ɲi ni bɛɛ bɛ se k'o sɔrɔ ko situlu ɲuman ko kɔni n'i y'o sɔrɔ k'o ɲɔgɔnna tɛ Kulukorokaw fɛ yen Yelegebugu commune ale fana cira han e bɛ Yelegebugu yɔrɔ dɔn a bɛ Kati kɔfɛ de n'i tɛmɛna Darali la Yelegebugu bɛ yen k'u u ka conseil kɔni cira conseil caman cira dɛ fala an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ k'an ka maa bisimilalen ale wele yaasa ka se ka baabu o daminɛ sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye زخرهم دايما منجدد an baden tɛ duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun do ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye tever rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan tever rasul k'a ta sini forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a jabɛ ɲɔgɔn na tever rasul nkɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko tever rasul bɛnɛfunjilama walima tever rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ tever rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko tever rasul a bɛ foroko cɛɲin kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple tever rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan na
naani bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o tuma na an bɛɛ k'a min. An balimaw an filɛbaaw n'an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na sa kuma fɔlenkɔrɔ tɔ kɔni ye dalama ye an y'a fɔ a ɲɛna tilegan in na ko n'ala sɔnna ma min ye Sinakodamu coordinateur ye n'o ye Kabunu Fofana ye nka n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a sera an ka kumaso kɔnɔ yan nin waati in na Kabunu an bɛ fo i bisimila e kɔni tɛ fɔ maa ye tuguni sigira wɔɔrɔnan kɔnɔna o sabula denmisɛnnin minnu bɛ farikolo ɲɛnajɛ la o maa minnu bɛ sugu kɔnɔnaw la o min ye jɛkulu fɛn fɛn kɔni sigira wulikajɔ ka taa se transporteurs ni fɛnw bɛɛ lajɛlen ma maa t'i ko fɔ maa ye nka bamakɔkaw ale ni mali fantan naani bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ aw ye laseli kɛ laseli min n'o y'aw ka tɔnba ye n'o ye Sinakodamu ye ko gɛlɛya b'a kɔnɔna na gɛlɛya in hukumu kɔnɔna na an yɛrɛ taara aw ka conférence de presse kɛnɛ kan an y'a ŋaniya k'i wele su in na gɛlɛya in kun ye mun ye mun ni mun de bɛ a kɔnɔ Sinakodamu an b'a dɔn cogo min an y'a ye k'a fɔ aw yɛrɛ minnu ye commerçant détaillants ye a ye ŋaniya ta ka jɛkulu in sigi sen kan jɛkulu in sigira sen kan mun yɛrɛ kama Kabunu ka bɔ k'aw fo kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ni aw ka studio ye parce que adamaden n'i ye gɛlɛya y'i kan mɔgɔ ti a dɔn gɛlɛya b'i kan mɔgɔ min ka teli k'i ka kunnafoni lase yɔrɔ la i ka foli kan ka so tigi ma surtout Kasimu ne b'i dɔn kabini bi tɛ n bɛ aw baara kɛ cogo dɔn o de la bi i ye n wele ko n ka na ɲɛfɔli kɛ n nana ka na ɲɛfɔli kɛ n bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo jamana ka dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi minnu bolo bɛ jamana fanga la bi ala ka ta fanga d'u ma ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ ayiwa n bɛna kibaruya min fɔ n'o ye Sinakodamu kibaruya ye Sɛki Umaru Sago de kɛra anw ka tɔn ɲɛmɔgɔ fɔlɔfɔlɔ ye parce que ne teri de tun ye Sɛki Umaru ye depuis longtemps a bɛ bɔ Laginɛ don min na ka na o don a denmisɛnninama de nana il était trop jeune donc a tun bɛ garage la mécanicien la Bakaribugu balontan kɛrɛfɛ garage min tun bɛ yen o kɔfɛ a nana don karaté la o bɛɛ la an bɛ ɲɔgɔn bolo donc karaté in na a ye problème sɔrɔ parce que u tun y'a bugɔ a da la ka jogin a nana b'o la ka taa Laginɛ a nalen a nana don cigarette feere la a donnen cigarette feere la ani ne bɛ ɲɔgɔn fɛ hali bi sisan ne terikɛ Musa nin bɛɛ b'a dɔn suguba la o de ye Sapumani merci a fɔra waati dɔ la ko gouverneur ko bɛɛ ka bɔ siraw kan ko mɔgɔw kana sigi sira kan parce que tasuma jeni fɔlɔ min kɛra a ye kasara don sugu kɔnɔ mobiliw ma don yɔrɔ sɔrɔ joona fo waati dɔ kɛra u ye bloc sigi pour que mobili wɛrɛw kana don donc o waati la Musa nana a ɲini Sila fɛ k'a ka cour d'a ma cour sabuɲuman a bɛ mɔgɔw sigi a kɔnɔ ka bɔ sira kan parce que faamaw bɛna mɔgɔw wuli ala y'a kɛ Sila ye cour d'a ma an ye mɔgɔw loger a kɔnɔ Sɛki Umaru nana sugu kɔnɔ o cogo de la a nana don cour in kɔnɔ a fɛn fɛn bɛ yen an bɛɛ o b'a sɔrɔ ne yɛrɛ bɛ kiosque de la kɛnɛmana la ka ɲɛsin cour nin ma quoi donc u bɛɛ nana don cour kɔnɔ bon ne ma yɔrɔ t'a kɔnɔ parce que anw yɛrɛ de yɔrɔ suma ne ye Musa ni Gaston ani Olga Tureni bɛ ɲari la o denmuso an na tɔnw sigi o cogo la ka association prêt à porter sigi donc bitari ko nana ne ser'u ma ko dɔgɔnin dɔ bɛ bitari depuis san an bɛ ɲɔgɔn bolo a b'a fɛ k'i kan bɔ o don u yɛrɛ y'u kanto ko bitari tɛ se ko denmisɛnnin don ne ko non denmisɛnnin don hakili ka di i yɛrɛ ye dɔ ye k'a fɛnw na ala y'a kɛ an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka bitari dɛmɛ an fana y'a fɔ bitari ye n ko bon ni an y'i dɛmɛ i b'a fɔ an ma ye a filɛ san 11 de la an ma fana ka coordination ɲɛmɔgɔya bila Sɛki Umaru b'a ta donc bitari ko ti problème n b'a kɛ vice président pour que a k'a bila a y'a fɔ an ma an ma sɔnna mais an ma kɛlen an ma Sise ala ka hinɛ la ala ka hinɛ la an ma Sise sɔnnen finalement
n'a ye détail ka fɛn bila fanga min bɛ détail na ale tɛna fanga sɔrɔ tugun parce que ni mandat banna n'ale ma sigiyɔrɔ sɔrɔ ni y'ale bolo bɔla la an ma murutila donc an ma murutile an bɛɛ dimina ma kɔrɔ o la division nana ni coordination cɛ an taara tɔn dɔ sigi ko collectif o collectif sigilen De Gaulle ni ne ni Isu Kebe anw de tun b'a boliboli kɛ fɔlɔ yanni mɔgɔw ka bɔ a kalama ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan n'an bɔra sensibilisation na an bɛna ne ka biti kɔnɔ an bɛ mɔgɔw sensibiliser ne ka place la ka contrat kɛ ɲɔgɔn ye Sɛkumaru ninnu bɛɛ nana don a la o de senfɛ depuis an bɛ yɔrɔ kɛ sanfɛla la ka na bɔ yen ka na kɛ Sɛkumaru ka yɔrɔ la a ka bitiki bɛ cour sabanan kɔnɔ Sanba Sibi ka couloir kɔnɔ bon an nana ka na ale sigi collectif ɲɛmɔgɔya la parce que commission min sigira ne Ablaye Dugure Take Sila bɛ autogare la ani muso dɔ bɛ ko Bintaba tension y'a bin sisan ale de tun bɛ restauration kɛ ni chambre bɛ foire kɛ muso jɛman don filamuso dɔ ta a ye Bita yɛrɛ ka fɛn caman baara kɛ ani madame Aïdara u y'an mɔgɔ 5 de ta k'an ka taa entre Isu Kebe et Cheikh Oumar Sago an ka taa ɲɛmɔgɔ choisi la o y'a sɔrɔ an ma Sinakoden créé fɔlɔ dɛ donc o tun ye collectif kɔnɔna ye o tun ye collectif kɔnɔna ye maintenant an ye Isu Kebe ta comme secrétaire général parce que ale kalanni non lui ale ye enseignement kɛ ka tɛmɛ donc an y'ale ta Cheikh Oumar Sago o ka kɛ président comme ale ma kalan mais Isu Kebe kalannen non donc an ye Cheikh Oumar choisi nin cogo la an nana fitirida fɛ jama nalen parce que ni sugu wulila de an tun bɛ taa sigi yɔrɔ in na nana tila baaraw la voilà an ye contrat kɛ mais Kebe n'était pas content parce que ale de y'a ka baara bɛɛ kɛ tiɲɛ ka da la ani De Gaulle olu de ye baara in bɛɛ kɛ parce que a y'a sɔrɔ De Gaulle ni Amaba Sise man di u delila ka kɛlɛ fo Ama y'a datugu donc o dimi tun bɛ De Gaulle la De Gaulle n'an tun bɛ ɲɔgɔn fɛ bon maintenant jama nana sɔn Cheikh Oumar ka kɛ président ye Kebe ka kɛ secrétaire général ye et le lendemain Kebe nous a envoyé une lettre ka papier caman comme quoi vraiment an ye ko kɛ cogo min na parti pris kɛra la ale t'a la ale ma sɔn a ma sɔn a bɔra nɔfɛ ka taa coordination na hali sisan a bɛ coordination na bon an ye ko to o cogo la an nana fɔ k'an bɛ récépissé ɲini tɔn in na an taara collectif la an taara ɲɛfɔ Musa Bala ye Musa Bala ko non a ye syndicat créé syndicat fanga ka bon ni nin bɛɛ ye parce que en tant qu'an ma syndicat créé an ma bɛ aw sanfɛ fanga la n'a ye syndicat créé sisan coordination b'aw sanfɛ awɔ o b'an sanfɛ donc n'a ye syndicat créé o la an bɛ se k'aw dɛmɛ yɛrɛ donc an y'a ɲininka syndicat bɛ créé cogo min a ye a fɛnw ɲɛfɔ an ɲɛna an nana k'an ka statut ni fɛnw labɛn ka dossier don n'an ye dossier bila ka taa yɔrɔ o b'a rejeté ko commerçant d'État tɛ se ka kɛ syndicaliste ye ko parce que an ta y'an ka bitigiw ye an ta y'an yɛrɛ ye heure min ka di an b'an ka yɔrɔ dayɛlɛ ko an bɛ mun syndicat kɛ bon u dɛsɛlen sa an y'a réunion kɛ don min na ko k'an tɛ k'an ka papier sɔrɔ dɛ ko syndicat ko ma nɔgɔn dɛ donc ne ko ma ka papier jan an ka statut ni ma dɔn juma ni juma ne y'olu minɛ ka taa commune 3 tribunal la a y'a sɔrɔ sɔn bɛ tera de bɛ yen peut-être a bɛ kumakan in mɛn a tulo bɛ na ne ye Paul Danga an ka secrétaire administratif ka Jabate Jabate Danga min kumana don an taara sɔn bɛ fɛ yen sɔn bɛ ka secrétaire y'an ladon n'a tɔgɔ ko Mayimuna donc an donnen a y'an ɲininka an ko a ko aw bɛ syndicat sigi mun de kama mun tɔɔrɔ b'aw kan n'a b'a fɔ a bɛ syndicat sigi aw ta y'aw yɛrɛ an ko non ko ce n'est pas ça n'an ma syndicat sigi sugu in bɛ ka taa cogo min mana sigiyɔrɔnin sɔrɔ o b'i sigi min mana sigiyɔrɔnin sɔrɔ o b'i sigi dɔw sigilen bɛ mɔgɔw ka bitigiw ɲɛfɛ ni kumana k'olu bɛ goudron de kan donc n'an ma syndicat sigi syndicat ka kum'u fɛ a ko aw da sera kuma dɔ ma o diyara ne ye parce que ne yɛrɛ ka parquet filɛ nin ye mobili jɔyɔrɔ t'a la kan de caro ye yɔrɔ ye a ka merci a ka feerekɛlaw ye n ka parking bɛɛ minɛ ne ka kuru kɔnɔna filɛ ni mobili donna bon mɔgɔ min fɔlɔ donna minnu bɛ jɔ kɔfɛ n'u bɔ waati tɛ kelen u tɛ se ka bɔ bon i t'a dɔn a tigi bɛ bureau kelen min kɔnɔ ko vraiment non ko n b'a ka fɛn kalan n'a sɔrɔ a bɛ se ka d'aw ma n b'a d'aw ma a y'an ka statut n'an ka règlement lajɛ a ko dans 15 jours an kana jaabi minɛ est ce que an ye 15 jours yɛrɛ sɔrɔ a ye ne wele téléphone na ko ne kana parce que ne dɔnbaga wɛrɛ b'an ni ɲɔgɔn cɛ depuis san n kɔrɔkɛ don quoi donc a y'a ye papier ka ɲi a ko non a ka papier ka ɲi sinon n'a ka papier tun man ɲi
n t'a d'aw ma dɛ parce que syndicat jagokɛla ni syndicat ya a don dɔ o man ɲi dɛ bon ala y'a kɛ an ye tɔn in sigi ten ne yɛrɛ nana ni papier ye a don Cheikh Umar ni Abdelaziz ye ne kɔrɔta Cheikh Umar ka bitigi de kɔnɔ an nalen papier la ko papier sɔrɔ o ma d'a la bon an nana o labɛn ka congrès labɛn en 2005 ka taa Cheikh Umar valider k'a kɛ président ba ye Sinakɔdɛm depuis ce jour là an ka mandat fɔlɔ kɔni vraiment tout le monde avait peur de nous parce que mɔgɔ si tun ma deli ka syndicat kurakuralama don an mana kɔgɔ da fɛn o fɛn na an bɛ ɲɛ sɔrɔ la o y'a sɔrɔ Sumayila Sise a ye Alifa ninnu Sumayila tun ye ministre des finances yɛrɛ waati dɔ la o y'an ka mɔgɔw ka conteneur ni fɛnw minɛ manju ninnu bɛɛ ka conteneur tun b'a la Yamasan ninnu o y'a sɔrɔ Yamasan de b'a ta ni fila a Bitar an taara se Bitar ma Bitar bilala an ɲɛ an taara ministre y'an reçoit avec le directeur national de la douane ani corporation fɛn fɛn kan ka da don dinamique kɔrɔ a bɛɛ tun bɛ yen ala y'a kɛ u ye nɔgɔya k'a la u ye mɔgɔw ka mobili bila an ka fanga daminɛ o waati de ni fɛn o fɛn kɛra an bɛ wuli k'an jɔ parce que d'État n'a fɔra ko d'État ka syndicat d'État ka ca n'an ko mɔgɔw ka bitigi datugu bɛɛ b'a datugu o waati mɔgɔw tun bɛ siran ye donc an ye fɛn fɛn revendiquer alhamdulillah o ɲana bon an ye tɛgɛrɛ fɔ Cheikh Umar kun le deuxième mandat aussi o nana k'o cogo la parce que an y'a ye baara kɛra fɔlɔ la mais an nana a ye an donné deuxième mandat la Cheikh Umar de espérance wɛrɛw sɔrɔ ani mɔgɔ tɛ bɛn a b'o bɛɛ bɔ a la cogo di i bɛ bɔ bureau kɔnɔ a b'i bɔ a la de Sinakɔdɛm na k'i ye ko dɔ kɛ dɔrɔn a b'i bɔ a la i bɛna sɔrɔ i bɛna réunion na mais bureau liste min b'a bolo e tɛ o kɔnɔ o ma aw ka taxe sɛbɛnw bɛ mun fɔ o hali o dɔw bɛ yen an y'o yira tribunal la un certain Ablaye Bagayogo a ye a ka artisan dɔ ta ka na peut-être aw b'a ye artisan yɛrɛ fɛnw kan tuma bɛɛ Facebook kan Musa Bagayogo a b'a Tɛtɛbugu de la komi o bɛ taa États-Unis fɛnw na foire la o dun ye ne yɛrɛ sigiɲɔgɔn de ye a y'o ta k'o don Ablaye Bagayogo nɔ la pour que a n'o ka baara kɛ donc an y'o bɛɛ signaler tribunal la parce que congrès ye liste min valider moi je pense que liste de bɛ baara kɛ an ka baara kɛ fo ka taa mandat ban donc a tɛ se ka to mandat la ka fɔ k'i bɛ liste bureau fa merci donc a y'o ta k'o don o place la PMI o de tun bɛ o représenter o poste la donc au lieu de Ablaye Bagayogo a y'a kɛ Musa Bagayogo ye bon liste fɔlɔ min kɛra congrès la o b'an bolo an y'a fɔ n ye min kɛ n ko c'est pas normal an y'o mankan n'o fɛn kɛ De Gaulle ninnu a y'olu bɛɛ bɔ hali Mayiga Ibrahim Mayiga a tun y'u bɛɛ bɔ fɛn na finalement olu yɛrɛ dimina o démissionné na donc après anw na réconciliation nati parce que a ye mandat 2 kɛ sabanan an k'a ma bɔ komi an bɛ ka mandat kɛ i tɛ bilan kɛ bilan tɛ kɛ an bɛ taa dɔrɔn an bɛ mɔgɔw wele réseau na ka na ka tɛgɛrɛ fɔ dɔrɔn ko Cheikh Umar kɛra président ye ka bureau présenter dɔrɔn an bɛ bɔ o y'a sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ ka yɛlɛ dɔɔni quoi parce que sɔrɔw bɛ kanalen et puis u donna ko la wari bɛ sɔrɔ fɛn minnu na fɛn caman confier la n'o ye même visa ko ninnu Chine visa donc u ye nafabaw sɔrɔ la finalement a nana ye fɛn min don ni ale bɛ hɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ donc plus encore ni mɔgɔ min bɛ a ka yɔrɔ jɔ ka kɛ magasin ye u bɛ condition dɔw d'a ma pour que détails bɛ bɔ sigilen a ka kun fɛ u ka bɔ o yɔrɔ la u ka se ka sigi bon u bɛ montant forfait dɔ fɔ k'o di quoi k'o bɛ di o bɛ tila détails ni ɲɔgɔn cɛ olu yɛrɛ ta b'a la bon ni a ye nin bɛɛ de avantage ye ka tila ka na kɛ chambre de commerce kɔnɔ membre consulaire ye ka tila ka i to la ka na kɛ chambre district o président fɔlɔ yɛrɛ Kante bɛ yɔrɔ min bon anw tun b'a fɔ mɔgɔw ye k'a yɛlɛmana parce que a ye an ka tɔn kɛ ni jago sira ye tɔndenw yɛrɛ t'ale baarakɛcogo dɔn u t'a kalama mais a bɛ fɔ ko Sinakɔdɛm président a mana taa yɔrɔ yɔrɔ faamaw b'a bonya mais k'a sɔrɔ ale ni sugu kɔnɔna yɛrɛ activité a n'olu tɛ ɲɔgɔn kalama o la cogo di a misali fɔlɔ yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ an ka marché rouge ni jenina sa a man ca san 10 ye a mɛnna minɛ jɔn de kan ka revendiquer d'État ka yɔrɔ tɛ yan mɔgɔ kuma la mɔgɔ ma kuma la syndicat de kan ka wuli ka ɲɛfɔ faamaw ye ka hakilijiginw k'u la an ka mɔgɔw tɔɲɔnnen don aw ko mɔgɔw ka bɔ sira kan sugu bulon b'an bolo hali tɔw tun bɛ bɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ ka na tourisme ya la ka na photo ta marché rose parce que n'i tɛ fɛn fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw sigilen don bɛɛ man tunnen don mɔgɔw tɔɲɔnnen don o ɲɔgɔnna tɔɲɔ caman de bɛ sugu kɔnɔ
o de énervement donc aw ka président no mais ale yɛrɛ tɛ sugu yɛrɛ kɔnɔ tuguni a tɛ sugu tiɲɛ dɔn quoi bon ni kumana fɛnɛ minnu kɛlen bɛ ka bɔ tɔn kɔnɔ parce que sinakodɛmu nege bɔr'u la u taara association misɛnninw sigi akomajaw ni fédération ni union ni fɛn ninnu finalement bɛɛ bɛ ka bɔ tɔn kɔnɔ mais ale de bɛ kuma tɔn tɔgɔ la yɔrɔw la mɔgɔw ɲɛna ko bɛɛ b'a nɔfɛ ni min nana k'a bɛ kuma a fɔ e tɛ ne ka tɔn na dɛ parce que i tɛ sinakodɛmu na ne ko a ma Cheikh Umar n ko sinakodɛmu c'est national hein e bɛ ka kuma Mali jagolamisɛnnin bɛɛ de tɔgɔ la mais hali a ka interview la a ko dɔw ma ko an taara mɔgɔw ta ka na n'a ye ko minnu yɛrɛ t'an ka tɔn na e bɛ se k'a fɔ jagolamisɛnninw ma cogo di k'olu t'an ka tɔn na syndicat bɛ sigi ni association faralen de ɲɔgɔn kan bitigi ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma ale ka bitigi ɲɛsinnen bɛ min ka bitigi ma ale ye président ye o ye premier vice président ye aw bɛ se ka Bamakɔ sugu datugu ale ka premier vice président o yɛrɛ an ka mandat fɔlɔ o tun t'an nɔfɛ dɛ parce que an tun bɛ yɔrɔ ka yɔrɔ la a b'an labɔ ka a ka panw ta k'a ka courant faga parce que couloir tun b'ale de ka yɔrɔ la an bɛ fitiri seli ka safo seli k'an ka yɔrɔ kɛ yen mais a nana ye fanga min bɛ ka don sinaw na a ka mandat fɔlɔ baaraw kɛra revendication minnu kɛra ale fana donna la u ye jeri bɔ premier vice président la k'ale de kɛ premier vice président ye jeri kelen par complicité o ye jeri kelen sinon jeri de tun ye premier vice président ye donc maintenant Cheikh Umar nana avantage wɛrɛ sɔrɔ fo ka na se troisième mandat la an bɛɛ tora an b'a fɛ ka kuma mɔgɔw ko non k'an k'a to yen bon an y'a to yen troisième mandat banni walahi n bɛ kali ala la a yɛrɛ de ye bɛɛ wele ka na sigi ko bon ko ale kɔni vraiment a ye dɔ kɛ ko ale b'a bila ko ni mɔgɔ min b'a fɛ ce jour là Bamba était présent mais réunion ma dayɛlɛ na parce que an ye retard ta a ko a ba terimuso banna ale f'a ka taa yen ko f'ale ka taa yen Bamba bɔra ka taa après résultat fɔlen Bamba ye Bamba ko lui il est candidat ale b'a fɛ ni Cheikh Umar y'a bila ale b'a fɛ o nana fɔ Cheikh Umar ye Cheikh Umar ka mɔgɔw taara Cheikh Umar k'a kana bila kɛlɛ wuli cogo filɛ anw fana ko non an bɛ tiɲɛ de nɔfɛ mandat 3 ça suffit kana to tɔn ka ci o de kɛlɛ wulila ka popapo kɛ ka meeting kɛ ka faamaw démarcher ka papier ci yɔrɔ bɛɛ mɔgɔ tɛ administration kɔnɔ minnu ni an bɛ baara kɛ ko ne ka lettre ma se min ma ka ɲɛfɔli kɛ a ye kuma kari fɛ chambre de commerce b'o la DNCC b'o la impôt b'o la douane b'a la u bɛɛ tulo bɛ n na u bɛ se k'a témoin ko tiɲɛ don ne ka lettre ser'u ma même conseil économique an ka papier ser'u ma o secrétaire général yɛrɛ y'an wele k'ale m'an ka papier in faamu ko non information de don a ka bɔ fɛn min b'an kan a ko ne ye jɔn ye ne ye n présenter la n ko c'est le coordinateur qui est à l'opposition parce que an ka bureau liste la coordinateur t'a la quoi mais an kɛlen ka na aw kɛlɛ daminɛ merci u ye ne kɛ coordinateur ye u ye n kɛ coordinateur n yɛrɛ kɔfɛ n tun tɛ yɛrɛ u ye n kɛ coordinateur ye don min na ne tɛ Mayiga ninnu de y'o kɛ sa Mayiga ninnu de y'o kɛ donc ka na fɔ n terikɛ ɲɛna ko a ka ne deli n ka sɔn a ma ne tun ma sɔn o ye ne deli Musani ne sɔnna a ma a don Mayiga Ablaye Dukure Jeri u mɔgɔ damadɔ u nana ka na ne sigi ne ko problème t'a la depuis ce jour là ne ye baara minɛ n bolo la baara in bɛ ne bolo fo ka na an don tribunal taga la k'a bɛ tribunal la sisan hali bi an bɛ tribunal an ma tila o an ye gɔrɔsi sɔrɔ mais a bɛ ka sariya sɔsɔ anw dun t'a fɛ kɛlɛ ka kɛ gɔrɔsi dira a ma k'a ka bilan de kɛ ale b'a fɔ mɔgɔ ye an ka taa élection na jama bɛ bolo anw ma ban ni si ma anw b'a dɔn problème dɔ de bɛ finance la k'a ka bilan de kɛ k'o d'a ma ni bilan kɛra an tɛ taa congrès kɛlɛ tɛ congrès la yɛrɛ ni a ɲɛna an bɛ tɛgɛrɛ de f'a kan an bɛ tugu a kɔ an bɛ ɲɛli de fɛ o mais ni an ma ban o ma dɛ mais ale bɛ fɛ an ka taa congrès la ka taa élection na sans le bilan an k'o de tigɛ non ne k'o tɛ kɛ dɛ c'est le bilan i ye min kɛ i b'o dan tigɛ n b'o dan dɔn moment donné un port autonome de Dakar ko k'an ka coupe dɔ organiser u tɔgɔ la ko parce que ne de tun ye vice président chargé len don sport la i yɛrɛ bɛ n ka sport ko kalama voilà parce que n bɛ fɛn min dɔn communiste kɔnɔna yan ani Bamakɔ kɔnɔ o ye jago ni sport ye donc an nana k'o baaraw daminɛ o baara ma sira sɔrɔ ale de tun y'o président an ye kɛti fɛn fɛn kɛ kɛti in bɛɛ jaabi bɛ taa bi ale de kan il est le président c'est le roi quoi bon plus de 80 quêtes ne ma dala hali n'an ye
dërëmɛ 20 sɔrɔ a kelen na mais comme c'est le président qui signe ale de ka téléphone numéro bɛ yen porotɔn mɔgɔw nana fɔ k'an k'o baara jɔ o y'a sɔrɔ an ye wari ta k'an ka préfinancer an ye wari labɔ banque la wari bɛ ne de bolo en tant que président donc après Senghor y'an wele ko non k'u ko k'a jɔ ko Covid bɛ sen na ne ko mais on a commencé à faire les dépenses ko non ko wari tɔ ko ne ka taa bila ko ne t'a bila parce que bɛnkan dɔ bɛ yen ma commission vous avez dit que ne ka commission a tile o tile 10 000 francs bɛ d'u ma tile o tile 10 000 francs bɛ d'u ma f'an ka taa sigi k'o kuma de kɛ ko bon ko ne ka taa wari bila banque ko non ne tɛ wari bila banque la parce que ne commencera k'olu sara ne ye montant min bɔ banque la ni ne taara ka taa o incomplet bila don min na n'a ye relevé bancaire kɛ ɲɛfɔli t'a la foyi t'a la. Aw ka sigi ka kuma fɔlɔ. Merci. Nin donna nin ma don nin tɔ b'an bolo i bɛ sɔrɔ ka taa bila. Voilà o de la ne ye wari in ta en otage o bɛnna congrès tun min kɛra san kelen min dira a ma o congrès yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔ parce que congrès ye san kelen di k'an ka a ka ɲini an ka bɛn an ka bɔ nin kɔnɔ o san kelen banna ka bɛn n'o ye ne ko wari dalen bɛ a fo bilan financier foyi tɛ wari nin bɔ yan yɔrɔ yɔrɔ ka di n wele a tɔɲɔgɔn ko taa n'a ye gendarmerie la taa n'a ye tribunal la ne ko mais ne bɛ sariya dɔn ne ye dépense de kɛ wari la il faut un bilan mais n y'o dabɔ mun kama pour que a kana bilan kɛ quoi a ka se ka na bilan kɛ n'a ye ne wele sariya la sisan ne bɛ bɔ n bɛ n ka bilan kɛ ale bɛ na ne ka bilan parce que an bɛ fɛn min nɔfɛ ale la ale bɛ k'o éviter o donc wari in tora ne bolo fo an bɛ yɔrɔ min na ko sisan ne ko wari dalen bɛ yan mais n wele sariya la dɔrɔn ne fɛnɛ bɛ min nɔfɛ ne b'o de fɛ an k'o kuma fɔ a ma sɔn donc an tora o cogo la fo an bɛ yɔrɔ min na ko sisan congrès nana congrès bolo da anw kan k'a b'o kɛ anw bɔra kalama anw minnu bɛ opposition an ma si k'a la anw bɔra kalama ko sini ye congrès carte de bɛ ka di mɔgɔw ma ne yɛrɛ terikɛ u taara carte d'o ma n sigilen na fo n bɛ yɛrɛ anw wulila ten ka don faamaw kan ka taa tribunal la olu y'a wele ka na n ko anw mun ye tɔn nin créer e bɛ se ka tɔn fɛngɛ anw kan olu y'a annulé congrès tun kan ka kɛ sinikɛnɛ ɲɔgɔn u y'a bɔ a ma décision bɔ k'a bɔ a ma ka tila ka huissier dɔ ta cabinet Alu Tarawele a bɛ ACI la k'olu bila an cɛ la an yɛrɛ a fɛɛrɛ Sinakodɛmu de b'a sara donc Alu ye an ka fɛn ninnu constat kɛ k'an ka fɛnw lajɛ a ka rapport bɛ communiqué tribunal la a ko l'autre côté là c'est-à-dire mauvaise volonté b'u fan fɛ quoi u bɔra anw yɛrɛ kɔfɛ pour aller faire des interventions fɛn dɔw b'a kɔnɔ n'olu bɛ se ka bɔ a kɔnɔ rapport yɛrɛ kɔnɔ mais olu t'a dɔn k'anw bɔr'o kalama walahi n bɛ ka min f'i ye an y'o bɛɛ to yen olu ko an tɛ aw ka kan fɛ anw tɛ ninnu fɛ tribunal de y'anw wele k'anw bila baara la hali n'an ka mɔgɔ b'aw cɛ la anw tɛ baara kɛ n'o ye an tɛ mɔgɔ dɔn dɛ an ɲɛ bɛ min na an bɛ baara kɛ n'o walahi cɛ y'a fɔ an ye tan a tilalen baara la a y'a ka rapport kɛ ka taa déposer tribunal la donc tribunal y'an wele parce que a mɛnna foyi tɛ ka ɲɛnabɔ tribunal y'an wele k'an ɲininka hali bi an bɛ mun makɔnɔ san kelen dira an ma congrès fɛ Sɛk Umaru ma se hali ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka yɔrɔn kelen kɛ o san kelen nana ban donc sisan ninnu fana ko olu yɛrɛ dɛsɛra parce que chaque fois n'u ko b'an fara ɲɔgɔn kan mauvaise volonté bɛ na Sɛk Umaru ka mɔgɔw la olu ye congrès bɛɛ liste ta ka bɛɛ wele olu yɛrɛ bureau membre bɛɛ ni i y'a laminɛ u b'a kɔlɔsi n'e m'a laminɛ absent u b'a k'a kɔrɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila u ko ka congrès boloda an taara congrès bolodayɔrɔ la n bɛ min f'i ye Sɛk Umaru ye ko dɔ d'anw kan ye anw ye jama sugu dɔ ye a ka bon hakili ma a bɛɛ bɛ anglais de fɔ a bɛɛ bɛ anglais fɔ yangaw tɛ yan walayi se ninnu tulo bɛ na n bɛ ka min fɔ ne ta ka barji dɔ dilan anw tɛ min kalama k'o don ka na ni min nana dɔrɔn taabolo falen bɛ barji dalen na Abdulaziz Mariko b'o ta o b'o don ka na an jɔlen o bɛ ka tɛmɛ fo ne bɛ yɛrɛ or que an ka élection tɛ kɛ n'o ye an ka bureau élection bɛ kɛ ni an ka carte de membre de minnu b'a ta ceux qui sont membres du bureau voilà a tɛ kɛ ni barji ye commencé ne y'a ye salle bɛ ka fa non a tun b'an gosi hali an tɛ don da fɛ parce que a terikɛ dɔ bɛ yen angilɛkan fɔla ninnu bɔra min nigériens de don olu ye jagokɛlaw ye Mali la u bɛ artisanat kɔnɔna na u ka association bɛ yen u bɛ ballontanw ni fɛnw bɛɛ kɛ ne ye ninnu ye ne ko Sema n ko nin u bɛ ka barji min don ninnu bɛ ka don ninnu tɛ Sinakodɛmu mɔgɔ ye parce que ne ɲɛ bɛ ninnu na parce que u ni mɔgɔ dɔw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo minnu nana u dɛmɛ n ko a ye an ka statut dayɛlɛ an ka carte b'an bolo a carte yɛrɛ photo bɛ n ka téléphone kɔnɔ yan
olu de ye membre ye minnu bɛ accès kɛ ka don tɔ ninnu kɔni bɛ se ka kɛ cérémonie kɔnɔna na ni cérémonie banna les membres consulaires anw yɛrɛ bɛ don o ye o ko an ka statut ta ka na Banba taara statut ta ka mobili kɔnɔ ka na a y'a kala a y'a yɔrɔ a ko effectivement carte de membre bɛ mɔgɔ minnu bolo olu de bɛ don et ça a trouvé que an ka bureau yɛrɛ sigira ni 96 membres mais o waati y'a sɔrɔ mɔgɔ 4 bannen don an ka mɔgɔw la donc olu tɔgɔ fɔra o bɔra la carte bɛ bureau mɔgɔ minnu n'u kan ka don mɔgɔ 23 ma dɔn 4 a bɛ ninnu ka rapport la carte yɛrɛ de kun non le forum n'était même pas atteint o y'a sɔrɔ réseau nana parce que réseau ka délégué fila de bɛ na association bɛ délégué fila de di commune bɛ délégué fila de di bureau yɛrɛ bureau national ni carte bɛ min bolo o bɛɛ de bɛ voter ka fara délégué ninnu kan bon a ka kuma la don ko ne yɛrɛ tɛ votant ye ne yɛrɛ coordinateur yɛrɛ t'olu ka fɛn kɔnɔ ka lagosi non ne tɛ mɔgɔ lagosi hali sini ne n'a bɛ teriya kɛ an bɛ mɔgɔya kɛ mais tɔn ko o tulonkɛ tɛ ne fan fɛ parce que ni ne y'aw ka quartier kɛ ni de y'an ka quartier merci ni de y'an ka quartier ni yɛrɛ de y'an ka quartier donc ni nin bɛ mɔgɔ min bolo olu de ye bureau membre olu de ye bureau membre i bɛ voter ni nin yɛrɛ de parce que n'i donna o de b'aw ka statut kɔnɔ o de b'an ka statut kɔnɔ a b'an bɛɛ bolo nin de b'a jira k'e droit don ka voter donc i se k'o bɔ ko le forum n'est pas atteint parce que sur les 96 membres mɔgɔ 4 banna la donc avec tout ça maa 20 ni kɔ o tɛ se ka élection kɛ non fo ka 40 ye kɛli sɔrɔ 45 ɲɔgɔnna sɔrɔ merci donc an ka essayer an ka taa ɲɔgɔn ye an ka bɛn fɛn dɔ la et ça trouve que mankan kɔnɔ ne ye mɔgɔ 2 choisi ni kelen ye Gaɲi Dugure kelen ye Take Sila o b'an ka kan kɔnɔ Gaɲi Dugure o ko Senghor ka kan kɔnɔ ka maa 7 ta ka fara olu kan an ka bɔ jama ka kuma la an ka taa sigi an ka kuma an ka bɛnkan ɲini o kɛra ICE yɛrɛ ɲɛna o bɛ papier kɔnɔ olu dɛsɛra fo an taara congrès la congrès de ye san 1 di ko k'o kɛ olu fana dɛsɛra san 1 yɛrɛ kɔnɔ u y'a essayer ka ko pousser fo ka taa don 2 ans ɲɔgɔn kɔnɔ u dɛsɛra fo an bɛ yɔrɔ min na bi u dɛsɛra olu ye fɛn min bɔ k'a da ka bureau dɔ bɔ k'a da o y'a sɔrɔ ne y'a fɔ n ko a ye Senghor sago t'a ninnu la n bɛ san 5 d'a ma o y'a sɔrɔ an banna 2 ans yɛrɛ dili la n ko a ka engagement kɛ k'a diyan n'a y'o kɛ ka di ne ma ne bɛ a fɔ n ka mɔgɔ ye an ka sɔn jɛ kana tiɲɛ quoi parce que voilà ni tɔn in cira a man ɲi jagokɛlaw bɛ kɛ 2 ye a y'o engagement kɛ k'o signer k'o di a ka cɛ ma Paul ko ne fana ka n ka parti signer ni anw y'a kalan ne ko piège filɛ n ko Paul ni n'a ye nin signer Senghor bɛ tila ka candidat ye a b'an gosi an tɛ sɔn n ko piège b'a kɔnɔ donc o taara o d'a ma fo bi a bɛ ɲini ka 3 ans sɔrɔ a mana na jaabi ye jaabi k'i préparer nka a bɛ ka fɛn association ka fɛngɛw récépissé dilan a bɛ k'olu dilan dɔ nana fɔ an ɲɛna k'a bɛ ka récépissé baden dilan mɔgɔ mana n'a fɛ n'a y'a ka mɔgɔ n'a daminɛ a bɛ récépissé bɔ k'a dilan o ye récépissé bɛ dilan yɔrɔ min na ni enquête kɛra sa olu b'a dɔn ko san damadɔ kɔnɔ Senghor de ye min dilanna jagokɛlaw ka fan fɛ a tɛ dogo administration de don donc o de kɔnɔ sa sisan an nana wuli ko n'an ma bɔ ka faamaw kunnafoni kiiri papier b'an bolo ko patronat k'an wele patronat m'an wele an ka avocat ye papier ci patronat ma ko tribunal ye sɛbɛn d'aw ma k'a ka n'u wele ka assemblée kɛ n'u ye aw ma jaabi di hali bi u ma jaabi d'an ma patronat ma kuma o fɛ halisa hali bi peut-être fo n'u kumana Sinakoden Senghor Sago n'a ka mɔgɔw fɛ an kɔni tɛ an déplacera an taara patronat la an ye u ka secrétaire général ɲininka ko bon ko papier fɛn bɛ na ko commission statut de b'a régler k'olu da t'a la même le président k'o da t'a la Senghor dun b'o commission statut de kɔnɔ donc anw taara yɔrɔ filɛ nin u ni Senghor bɛ ɲɔgɔn kalama u n'anw tɛ ɲɔgɔn kalama donc Senghor y'i profité de la k'i débarrasser Sinakoden na cogo dɔ la k'a ta k'a don tɔn dɔ kɔnɔ n'o ye Sinadecom ye au lieu de Sinakoden a y'a kɛ Sinadecom ye c'est-à-dire le syndicat national des commerçants et contribuables du Mali c'est-à-dire mɔgɔ o mɔgɔ e ye jagokɛlaba ye o i ye transporteur ye o i ye pharmacien ye o i ye industrie ye o c'est-à-dire en un mot a bɛ kuma komi ni patronat bɛ cogo min na quoi
donc patronat yɛrɛ senado sa voilà ka tila k'a yɛrɛ ko président non mɔgɔw tɛ nin kalama kosɛbɛ fɔlɔ parce que a lancement ma kɛ a ma publier journaux la mais an bɔra kalama parce que an bɔra ka kuma k'an ka réseau dɔ la parce que anw tun bɛ kuma ale ka réseau national kan réseau dɔ b'an bolo an ka réseau national ni min ka kuma ma diya a b'o jigin ne yɛrɛ jiginna siɲɛ 2 ka tila k'an yɛlɛ mais ale ka mɔgɔw tɛ jigin mais n'anw ye réseau dɔ dayɛlɛ minnu bɛ fɛ yɛlɛma ka kɛ olu ka taa ye an y'o de kɛ yɛlɛma sinakodɛmu ye sur les réseaux hein an bɛ kuma o kan ale yɛrɛ tun b'a kan an y'a jigin kɔsɛbɛ parce que a b'an ka kuma lamɛn a tɛ kuma donc an ka administrateur y'a jigin donc maintenant sisan an nana ye a y'o tɔn sigi an ye kumaw daminɛ min ko tɔn dɔ bɛ sen na a bɛ ka sinɛ ka bɔ k'o mɔgɔw ja bila an ka réseau sanfɛ ko olu yɛrɛ ka papier sɔrɔ u bɛna sɔnni sa u bɛna lancement kɛ réseau bɛɛ bɛ na bon an ko n'an ma wuli ni cɛ in a bɛ ka ko dɔ kɛ nin b'a fɛ ka balawu de wuli parce que a bɛ ko dɔ la an b'o kalama anw tɛ don o da fɛ ko dɔ bɛ sen na an bɛɛ sigalen don a la mais anw tɛna don sira fɛ jamana in an y'a fɔ bɛɛ jamana in tɛ ɲagami anw ɲɛna dɛ ça jamais tuma bɛɛ fɛn kura dilan ni mɔgɔ dɔw bɛ jigin ka yɛlɛ na min tɛ anw dɔ ye anw ye jagokɛlamisɛnninw de ye voilà an ka ko in bɛ ɲini ka politiser ka taa sira dɔ fɛ an k'an kɔlɔsi ni Cheikh Umaru kun kalanna wala a b'a fɔ k'a bɛ Mali président ɲini donc tellement fanga ka d'a ye o de la anw bɔra ka dénonciation kɛ k'a fɔ diɲɛ ka bɔ an kalama ni nin bɛ ɲɔgɔn na yɔrɔ min a yɛrɛ ko fɛn min digira ale la k'o ye an bɔra ka an ka tɔn yira diɲɛ na ne yɛrɛ bolo ni tɔn bɛ baara kɛ fanga bɛ tɔn na ne bolo n ko o de ye kunnawolo ye tɔn ma o mais aw ka conférence ni bi cɛ mɔgɔ ma aw wele faama kunda patronat kunda ou bien conseil économique et social kunda ou bien mɔgɔ si m'an wele fɔlɔ mɔgɔ si ma wele mais est ce que ka ale tɔgɔ to sɛbɛnw na aw bɛna se ka wele parce que ale de tɔgɔ bɛ sɛbɛnw kan a tɔgɔ bɛ sɛbɛnw kan a bɛ ka baara kɛ n'o ye an ye kangari da mɔgɔw ye tribunal ye huissier bila ka gɔrɔsi ka di huissier ma ka taa di administration bɛɛ la a taara di chambre de commerce la a taara di ministère du commerce et d'industrie a taara di finance la a taara di douane na a taara di DNCC la a taara di bi miiri administration fɛn fɛn mais est ce que olu n'a bɛ ka baara kɛ hali bi yan oui an bɔra dɔ kalama tɔw tɛ ka baara kɛ n'a ye parce que la chambre a fait une briefing depuis olu ka fɛn sɔrɔ olu ko olu da tɛ an ka foyi la tugun fo bureau ka sigi Maju n'a ka mɔgɔw donc il y a le bureau du district aussi bon en un mot yɔrɔ caman ye décision ta pour que a ka se ka fɔ aw ka sigi sen voilà fɔ an ka sigi parce que olu y'a yira la ko papier b'u bolo tribunal ka gɔrɔsi b'u bolo donc il faut k'an ka sigi an ka se ka kuma mais est ce que nin tɛ se ka ɲɛnabɔ commerçant kunda ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'olu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili sɔrɔ ka aw lafɔ ka bɛn pour que a kana tɔn kana ci bon a bɛ se ka kɛ ni tiɲɛ kan parce que ale soutenir bɛ ni patronat mɔgɔ dɔw de ye o patronat mɔgɔw depuis dans le temps de Kulu i b'a dɔn fɛn ninnu ye n ka nin gɛrɛnna ni élection sera a k'an dɛmɛ donc o fɛn ninnu b'o kɔnɔna na depuis o waati ninnu na parti pris ni fɛnw bɛɛ y'i yɛrɛ ka mɔgɔ choisi o fɛnw b'a kɔnɔ donc ale bɛ kan min na peut-être a n'o kan mɔgɔ dɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ u t'a fɛ a ka bɔ yen donc a b'olu représenter et puis min yɛrɛ nana kɛ tuguni a ye tɔn min sigi nin ne yɛrɛ tun y'a jateminɛ n ko komi a t'a fɛ ka bɔ chambre de commerce poste minnu b'a bolo yen a t'a fɛ ka bɔ patronat ninnu na a ye fɛnba minnu sɔrɔ ko in kɔnɔ a ye syndicat kura sigi pour que hali n'o ma marché n'o document b'a bolo a b'i présenter n'o ye fɛn bɛɛ la c'est pour ne pas donc n'a bɔra sinakodɛmɛ na a bɛ se ka continuer ni kura in ye a bɛ continuer ni kura in ye hali n'a sɔrɔ kura in tɛ fanga sɔrɔ an ka syndicat filɛ nin ye a y'a sɔrɔ groupement des commerçants du Mali o bɛ yen olu fanga ka bon u lamɛnnen fɛnɛ don hali jamana problème dɔw la u bɛ wele k'a lamɛn coordination fɛnɛ bɛ yen ne m'a dɔn ale bɛ se ka fɛn min sigi sinakodɛmɛ kɔfɛ k'o bɛ se ka fanga sɔrɔ sinakodɛmɛ bɛ Mali yɔrɔ bɛɛ k'o bɛ se ka fanga sɔrɔ donc aw tɛ fɛ tɔn ka ci sisan non an ka tɔn tɛ se ka ci a ka to fɛn na sariya ye min fɔ aw ka t'o sira fɛ soit a ka démissionner a k'an ka bilan kɛ a ka démissionner a ka taa tɔn wɛrɛ sigi hali n'a ye tɔn 100 sigi mais munna sariya dɛsɛra ka aw labɛn a ka se ka congrès kɛ pour que au moins hali ni a nana n'a gagnera a ka continuer ou bien a ka bɔ a la sariya y'o boloda ko ye
sariya bolo da ni patronat de patronat ma fɛn fɔ sariya hali bi u ma sariya jaabi yɛrɛ u m'anw jaabi u ma non je te dis u tulo bɛ na u ma sariya jaabi anw yɛrɛ jama bɔ ka taa ni Mayiga ninnu u ma sɔn k'an reçoit k'u bɛ réunion na après ne yɛrɛ kelen taara ni secrétaire général sigira n ye fɛn bɛɛ fɔ a ye ko bon Fofana anw ka yɔrɔ in ko bɛ cogo min vraiment anw yɛrɛ olu fana ka mankan in ma ban pewu voilà parce que ɲugu kana ɲagaɲaga wuli voilà parce que yen ça ne va pas même n'i y'a faamu ka kuma la mais fanga bɛ minnu na yen bi minnu yɛrɛ bɛ ka patronat piloter ça c'est la commission statut olu de fanga b'olu la bɛɛ bɛ sɔrɔ n y'o de dɔn ni Segal ka kuma ye munna n'o commission statut fana tɛ se ka kuma Sɛmari yɛrɛ b'o la olu bɛ olu ye ko ɲɛnabɔ ye olu yɛrɛ n'an bolo n'u bɛ kuma la n'an y'an bolo olu ka kuma ɲini u b'u yɛrɛ ko mun ɲɛtana u tɛ kuma d'an ma u bɛ kuma bɛɛ di Sɛmari de ma bon ne ko n ko nin ko in sariya b'a ka disposition ta parce que ni patronat ma ɲɛnabɔ cabinet dɔw bɛ yen u b'olu ta dɔrɔn ka fɛnw sigi an ka statut n'an ka fɛnw dɔrɔn olu bɛna ka na mais est-ce que aw man ka segin ka taa tribunal la pour que aw ka bɔ nin ko in kɔnɔ an b'o de boliboli la avec notre avocat a bɛ na tribunal de saisie tuguni comme quoi que fɛn minnu kɛra gɔrɔsi kɔnɔ a tɛ ka taa a tɛ ka bouger et puis minnu fɛngɛra u m'an jaabi mais est-ce que aw taara ministre de commerce fana fɛ yen an ye lettre ci bɛɛ ma a dan an ye lettre gɔrɔsi yɛrɛ a dan ye gɔrɔsi taara mais an n'a sigira ka kuma ka ɲɛfɔli kɛ ale de tun kan k'an wele a m'an wele déjà an ye gɔrɔsi sɔrɔ i ka tɔndenw bɛ ɲɔgɔn na gɔrɔsi taara d'e ma mais est-ce que aw fana man ka wuli ka taa fan fɛ ka audience ɲini a fɛ an bɛn'o de lajɛ voilà an bɛn'o de lajɛ parce que fɛn bɛɛ an ka taa Katile fana fɛ yen an kan ka taa Katile fana fɛ yen on va parce que an ye yɔrɔ caman depuis 2019 aw bɛ nin ko in na non n ko an ye boliboli min k'a la hali n'i tun bɛ taa Magan sen na sisan b'a sɔrɔ i sera wallahi hali n'i tun bɛ taa Magan sen na sisan b'a sɔrɔ i sera mais Kabu nin bɛ se ka kɛ cogo di aw bɛ nin ko in bɛɛ la depuis 2019 fo sisan sariya ye nin fɔ papier bɛ aw bolo mɔgɔ si tɛ yen min ye ou bien aw fana tun b'a da delen don de an ma da den dɛ an bɛ ka pure de éviter quoi parce que a tɛ fɛ tɔn ka ci et puis an bɛ siran commerçant kana na ɲɔgɔn minɛ sugu kɔnɔ o man ɲi nin bɛ nin ka tɔn na nin t'a la u bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ala k'an kisi n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ anw ka baara caman ye finiw bɛ tigɛ ni muru ye fɛnw bɛ tigɛ ala k'an kisi ni dɔ ye ɲɔgɔn jogin kabilaw de bɛ sugu kɔnɔ a bɛ kɛ tiɲɛni ye o de y'an se an dusukolo la bon ale bɛ ko de ɲini sinon i ye san 20 sɔrɔ baara o baara la mɔgɔ ye san 20 sɔrɔ baara o baara la hɔrɔnya la hali ni diɲɛ bɛɛ ko k'e ka taa n'o ye baara b'a ko non an k'a to tan ne ye dɔ kɛ an k'a di dɔw ma i bɛ bonya de sɔrɔ la mais i y'o fɔ kuma kɔnɔ ko wagati la kun ko k'a y'a bila munna o don aw fana b'aw poro a kan an y'an poro a kan kɛ nka o de nana ni kɛlɛ ale tilala ka nimisa de k'ale t'a bila k'ale ka mɔgɔw k'a kana bila o de nana ni kɛlɛ ye k'ale ka mɔgɔ parce que ale ka mɔgɔ minnu b'a nɔfɛ non seulement parce que ale ye membre consulaire de foire la chambre la u bɛ quota d'a ma Sinakodɛmu tɔgɔ la n'o ye foire espace ye chambre mɔgɔw tulo b'an na u b'o bénéficier o y'a sɔrɔ bɛn bɛ yen mais ale n'a ka équipe de b'o baaraw kɛ kɛrɛfɛ bɛɛ tɛ se ka y'o la bon o commission mana na a bɛ fɛn bɛɛ kɛ min b'ale arranger olu ka ye o commission kɔnɔ hali waati la u tun bɛ fɛn di billet 3 di an ka Sinakodɛmu ma ja mɔgɔ u bɛ taa ji la jaw bɛ ka taa n'an ka billet de an t'a kalama an bɔr'o fɛnɛ kalama de ko san o san billet 3 bɛ d'u ma a bɛ di tɔn in bɛɛ ma u bɛ taa hiji la ale yɛrɛ taara jɔn b'o di bon ministère cas social mɔgɔw de tun b'a di mais est-ce que o bɛ ka continuer hali bi non o jɔra parce que ne y'a mɛn ko kota ko in jɔra a tɛ ji la mɛn o jɔra parce que i b'a dɔn fɛn bɛɛ sɔrɔ politique ko ye ni min bɛ kan fɔ a bɛ fɛn dɔw labila i ye waati dɔ la mais voilà i ka tɔndenw ka bénéficier pour que i bɛ fanga sɔrɔ mais ale y'o bɛɛ k'a yɛrɛ ye parce que an y'a dɔn an yɛrɛ ta sen fɛ o tun bɛ dɔ labila journaliste in o fana jɔra bon y'a ye donc mɔgɔ ka taa o yɛrɛ donc a tun bɛ k'aw yɛrɛ ye voilà anw kɔni anw ma foyi sɔrɔ a la Sɛkumaru yɛrɛ taara ji la bon est ce que o ji bɛ minɛ yɛrɛ jama ka wari bon ne ma da n'o ji bɛ minɛ i kɔni taara Magan lajɛ ka na parce que jama ka fɛn n'a nana i bɛ jama wele de nin bɔra nin a bɛ bɛn ka mɔgɔ dɔ ta pour que o ka taa surtout se tɛ minnu ye n'olu bɛ tɔn kɔnɔ taacogo fɔ ale yɛrɛ fɔlɔ taara la fɔlɔ a tun b'a ka filanan yɛrɛ kɛ an ko n'i y'a kɛ an bɛ avion kɔni a tɛ wuli yɛrɛ awɔ an y'o f'a ye dɛ n ko ni kɔni bougera ni sen na tɛ e kelen bɛ voyage 2 kɛ cogo di a nana ye mɔgɔ min b'ale soutenir n'o ye an ka min bɛ weleli kɛ misi ta ka mɔgɔ wele ni réunion bɛ yen a y'o bila ka taa
ka sɔrɔ dɛsɛbagatɔ dɔw bɛ depuis sinakudenw kɛra waati min o mɔgɔ dɔw bɛ yen wallahi n'i y'a ye i bɛ ɲɛji bɔ bi. mais est ce que ka nin kɛlɛ in to sen na jɛkulu minnu bɛ nin bɛɛ kalama gouvernement min bɛ nin kalama est ce que olu bɛna aw ka hakɛw n'aw ka fɛn minnu n'a ka kan fɛnw na est ce que u bɛna olu to aw bolo ou bien Cheikh Umar kelen de bɛ wele don o don a ka taa u la de. Cheikh Umar de bɛ wele n ko kɔsa in na an y'a mɛn ko impôt mɔgɔw y'a wele an ka mɔgɔ dɔ taara sɔrɔ ni impôt mɔgɔw bɛ yɔrɔ min na ni sinakudenw tɔgɔ ye o yɛrɛ ye ne dabali ban ne ko mais ne m'a dɔn jamana in. a ma papier ci impôt ma. Grossi yɛrɛ sur la voie d'huissier a décharge bɛ n bolo don conférence de presse la n y'a bɛɛ bɔ ka yira u tulo bɛ na o ne tɛ nkalon tigɛ o. papier in taara fan bɛɛ. e ka yɔrɔ dɔ fɔ min b'a fɔ ko ne ma papier bila ka taa huissier ma taa papier d'a ma ne yɛrɛ bolo tɛ dɛ huissier ka décharge k'a kan u ka cachet b'a kan date b'a kan même primature a tɛ tɛmɛ kan bɛɛ bɛ kɛlɛ in kalama mais komi Cheikh Umar ye politique mɔgɔ min ye a mɛnna fɛn kɔnɔ a worodera nka ala bɛ yen i bɛ se ko la nka don dɔ ala fana bɛ se ko la ni ye dɛ ko bɛɛ b'a dan de bolo. an ka waati korona an ye wele bi pour que i kana ni ɲɛfɔli ninnu kɛ mɔgɔ ka se k'a faamuya sinakudenw nana cogo di a bɛ kɛlɛ min na bi a bɛ dagun min na e yɛrɛ bolo mun bɛ se ka kɛ nin fura ye. ne bolo min bɛ kɛ nin fura ye Cheikh Umar an bɛ jamana min kɔnɔ démocratie jamana de don mɔgɔ kelen tile tɛ diɲɛ laban 20 ans de carrière est ce que faamaw yɛrɛ bɛ sigi an ka nin kɛlɛ sama déjà Grossi yɛrɛ fana b'an bolo tugun est ce que faamaw kan k'i sigi k'an mafilɛ bon n'a nana kɛ ko don min na a bɛna gɛlɛya parce que hali an ye point de presse min kɛ don on était menacé par les gens de Cheikh Umar dans le marché u commencera ka bɔ ka fɔ mɔgɔw ye ko mɔgɔ si kana taa an ka point de presse la o sɔrɔ an ye microtigiw ni damanitigiw bila k'an ka militants sensibiliser bon dividende mɔgɔw yɛrɛ y'an wele an ka réseau kan ko dɔw bɛ yala la ko n'u sera u ka yɔrɔ la ko tiɲɛni bɛ kɛ ne bɔra ka mɔgɔw la calmer an ka réseau kan n ko n bɛ taa procureur fɛ ka taa ɲɛfɔ ye ka tila k'a bila u yɛrɛ ka réseau kan parce que u kumana réseau kan ko mɔgɔ si kana bɔ u yɛrɛ ka réseau kan donc ne ka mɔgɔw ko ne k'a to yen ko n kana taa procureur fɛ sinon n bɛ valeur d'u la quoi an ka mɔgɔw bɛ bɔ mɔgɔw bɔra ka taa salifa journalistes tun bɛ u yɛrɛ y'a ye donc an tɛ mankan fɛ Cheikh Umar a b'a fɛ adamadenw ka fitinɛ parce que san caman ɲɛmɔgɔya i ye ɲɛmɔgɔya wɛrɛw kɛ ka fɛn wɛrɛw kɛ ka sɔrɔ k'a kɔnɔ a bɛ mobili kɔnɔ chambre de y'a san ka d'a ma katikati parado in chambre de y'a san ka d'a ma bɛɛ sɔrɔla an ka tɔnɔ de kama i t'a to dɔ fana ka na bɛɛ ba ye den dɔ wolo koyi bɛɛ ba den dɔ wolo parce que n'i y'a bɛ fɔ ko e k'a bila dɔ fana ka na hali n'i ye baara kɛ hali n'i ɲɔgɔnna tɛ e ka taa waati la mɔgɔ wɛrɛ bɛ na peut-être o tɛna se ta in ɲɔgɔn na peut-être o bɛ tɛmɛ e kan yɛrɛ c'est le temps qui va nous donner raison ni y'olu kɛ mais n'a fɔra ko e kelen est ce que mɔgɔ kelen yɛrɛ e kelen bɛ ɲɛmɔgɔ la a ye tɔn min yɛrɛ fana sigi a taara k'o fana ɲɛmɔgɔ ye ne ko n ko cɛ nin bɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ dɛ bon tɔn in dun sigilen bɛ cogo min kan anw bɛ fɛn dɔw kalama o walahi n bɛ ka min f'i ye Mayiga ye min fɔ o don Mayiga kelen t'a kalama dɛ bɛɛ sigalen don mais mɔgɔ n'i m'i bolo da fɛn kisɛ kan i tɛ se k'a fɔ jamana in don anw sigilen bɛ o a tɛ yugujugu anw ɲɛna yan jamais commerçant minnu tun bɛ labɔ nkalon kan ka taa kɛnɛ kan wo la jama fɛn tun bɛ kɛnɛ kan a bɛ commerçant de koyi jama an bɛ bitigiw datugu ka taama sen na ka boulevard minɛ mais kun de b'a la an commencera k'a faamu de ɲɛmɔgɔw bɛ ko dɔw dilan anw yɛrɛ kan an t'a dɔn donc an b'an yɛrɛ kɛnɛ dɔ kan k'a sɔrɔ fɛn min b'a kɔnɔ an t'a dɔn o tɛ kɛ bilen o jamana in tɛ tiɲɛ anw si ɲɛna parce que an b'a dɔn minnu bɛ yen bi walahi ne tun bɛ miiri ne ye dɔgɔjɔla de ye ne ye san mara ni Sikaso mara bɛ kɛ dɔgɔjɔ la k'a daminɛ san fo Siyanso Tomiya Bɛnɛna Majakuyi Jubaso ne ye dɔgɔ min jɔ ne ye wari sugu min ɲini Ala de b'a dɔn n'a fɔra ko dugu mɔgɔw de bɛ taa da ka muso kɔnɔmaw ni denw k'u kantigɛ mɔgɔ minnu kɛra sababu ye k'o bali non ne tɛ se k'a fɔ ko n b'olu kɛlɛ jamana ko la ayi ne b'u ka kɛwale dɔn parce que ne bɛ burusi kɔnɔna dɔn Sikaso mara ni San mara Segu mara burusi kɔnɔna na fɔlɔ u bɛ taa bin don mɔgɔw ka balo la k'olu bɛɛ tiɲɛ dugu sumanen bi kɛ tun bɛ ɲini ka se Bamakɔ yɛrɛ ma ni o bɛɛ jɔra e ka tila k'a fɔ k'e b'i sigi o jamana ka ɲagami olu anw tɛna sɔn o ma anw ka jɛ min bɛ bi an bɛ kɛlɛ min na o bɛɛ b'a kɔnɔ an tɛna sɔn a ka ɲagami
u ɲɛna kan tɛ parce que cɛ in bɛ se kuma la kojugu il est très fort ne yɛrɛ bɛ siran ɲɛ mais ne b'a fɛ a ka ne n'a ta débat la n'a tulo bɛ n na a k'an ta débat la parce que a bɔra ka kuma caman fɔ ne tɛ votant ye ne tɛ a kana statut yira o laban ton quartier a bɛ n ka fɛn kɔnɔ nɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu ye carte ta je suis le 7e parce que n'i y'a ta dɔrɔn 1 2 3 a bɛ sɛbɛn je suis le 7e sur les 96 personnes alors je suis fidèle et ne ko ne tɛ tɔn de ne yɛrɛ de e tɔgɔ e yira k'e ka kɛ président ye e ma dɔn a kɛra ne yɛrɛ ma jugu ye wallahi n bɛ ka min f'i ye n bɛ ka kuma ni Ala ni kira cɛ de la et dɔw yɛrɛ ko kunu réseau dɔ kan a ka vice président dɔ k'ale dɔgɔnin ye ne ye parce que an wolola ɲɔgɔn kan ɲɛrɛ la an faw ni an baw bɛɛ tun ye kelen ye mais tɔnko t'o la ko an taara tribunal la ko tribunal ye kiiri tigɛ wariko la ko chômeur ma wari dun ko chômeur ka taa ni baara ye komi a tulo bɛ ne na a t'o gɔrɔsi yira mɔgɔw la komi ne ye n ka gɔrɔsi yira mɔgɔw la a t'o yira mɔgɔw la an k'o fana ye o kiiri tigɛra tribunal min na a k'a gɔrɔsi yira parce que tribunal mana kiiri tigɛ a bɛ sɛbɛn de d'i ma ko an ka lawaleyali kɛ voilà o de la ne ye sɛbɛn bɔ kunun k'a di bɛɛ ma wa n bɛ min fɔ fana n bɛ tiɲɛ de fɔ donc o yɔrɔ la an kɔni bɛ min fɔ Mali faamaw sariyatigɛlaw bɛ yen dɛ a ɲuman yɛrɛ bɛ yen n'olu tun tɛ san b'a sɔrɔ mankan wulila so kɔnɔ min ka bon e b'an ka groupe mɔgɔ Mayigaw ni fɛn ninnu i b'o dɔn et puis a b'a donna mɔgɔw kunna e tɛ Sinako dɛmu na e ka tɔn tɛ Sinako dɛmu na e ka tɔn tɛ Sinako dɛmu na o bɛ faamu cogo di Sinako dɛmu ye syndicat national ye o tila syndicat Mayamugu de don ou bien syndicat Marché Rose de don c'est syndicat national a bɛ kuma jagokɛla fɛn fɛn hali min bɛ Tomiya min bɛ Majaku min bɛ Bɛnɛna min bɛ Jubaso min bɛ Kɛnpɛrɛna a bɛɛ kuma bɛɛ tɔgɔ de la an ka mɔgɔw sigilen b'a bɛɛ la an ka représentant bɛ fo Kuri ne ko suguba kɔnɔ k'i bɛ mɔgɔ gosi hakili la ni min na ko non e t'an ka tɔn na e ka tɔn de don c'est pour tous les commerçants détaillants mais commerçants détaillants tɛ k'o de faamu chômeur bɛ ka baara k'u bɛɛ de tɔgɔ la donc o yɔrɔnin gɛlɛya de b'o yɔrɔ la fo ka mɔgɔw sensibiliser k'a fɔ a bɛ syndicat ale kelen de bɛ yen nɔ tɔn bɛɛ la min bɛ revendication kɛ min ye vrai syndicat ye donc ka bɔ ka aw fɔ ko waati janyana nin diyara ne ye kojugu adamaden n'i bɛ kuma yɔrɔ sɔrɔ a b'i soulager a bɛ komi i ye jisuma de bɔn ne kan parce que kuma bɛ n kɔnɔ fɔyɔrɔ t'a la nka n dalen b'a la faama minnu bɛ yen bi u bɛ n'an wele u bɛɛ tulo bɛ nin na u kana sigi k'an mafilɛ u k'an wele u k'an lamɛn face à face u ka nin lamɛn ka nin lamɛn an bɛɛ sigilen kɛnɛ kelen kan a tiɲɛ b'i ye a tiɲɛ b'i ye fɛn wɛrɛ b'a kɔnɔ a tiɲɛ b'i ye n t'a bila san mugan o kɔni o ti Mali jamana ye bilen dɛ ayiwa an b'i fo k'aw ne fo fana an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn Sinako dɛmu coordinateur ale nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ka tɔn gɛlɛya min b'a kɔnɔna na conférence de presse kɔfɛ pour que mɔgɔ bɛ se ka faamuyali kɛ tɔn kɔnɔna na laɲini min b'a fɛ o ye ɲɛmaaw k'u lamɛn ɲɛmaaw k'u sigi a ko tiɲɛ ka dɔn sariya ye min fɔ jotigi ka jo jalakitigi ka jalaki Sinako dɛmu tɔn kana ci mankan kana taa wuli sugu kɔnɔna na ko wɛrɛ minnu b'a dugu ma ni ɲɛmaaw ye weleli kɛ faamuyali na k'o bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ n'a sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na an bɛ dugawu kɛ sa ko Ala ka tɔn in Ala k'a bɛnnen to min ye hakili ɲuman ye Ala k'o di an ka jagokɛlamisɛnw ma yaasa u ka tɔn a bɛ se ka sinsin hali bi Falayi Keyita tun bɛ yan ani Keba Jalo olu y'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ n'Ala sɔnna ma sini nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye Bubakari Samake ale bɛna kɛ yan ka se ka kibaruyaw d'an ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ midi waati a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna ma